Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Aw minnu sɔgɔn bɛ buna adamadenya ani yiriwa radio so HDFM na ni waati na a y'aw bisimila aw ka dɔnkibaru kɛnɛ kana na ni dɔnkibaru kunnafoni na bakurubaw la an bɛna kuma SOS village d'enfants Mali maaw u ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka saniya minɛn kɔni di sigida 4nan na an na kuma o kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen an na taa Bamakɔ sigida gale na ni o ye Bangɔni Janginɛ bugu la fɛn min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jibondo kɔni dira u mɔ an na kuma o fana kan bi dɔnkibaru kɔnɔ ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw bɛ ka fara minnu kan sɔnni an bɛna walawalaliw kɛ a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kana na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala a y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kana na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na min ye SOS village d'enfants Mali maaw olu kɔni ye wulikajɔ kɔni sabati Bamakɔ sigida 4nan na ni ka fɛn min ye u ka projet min bɛ ni o ye sigida saniya ye o kɔni senfɛ u ye minɛn caman kɔni di sigida cakɛ bonda caman kɔni mɔ fɛn min ye u yɛrɛw jabala la ka bɛn min ye araba mɛ kalo tile 6 san 2026 min kɔni senfɛ jɛrɛjɛkulu ni o ye association ye ka taa se lakɔlisow madrasasow ani sugu ka taa se min bɛ tali kɛ mobili garuw la ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye ni sanuyaminɛw kɔni sɔrɔ a kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye u bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka sigida kɔni saniya ɲɔgɔn fɛ u ka nin minɛ di senfɛ sigida maa ɲɛmaw ka fara sigida denw kan u bɛɛ lajɛlen de kɔni bɔra ka na ni wulikajɔ belebeleba in ka se ka na o kɔni kɔkɔrɔma don u ka minɛ ninnu saradara cogoya min na ga 20 bɔɲɔnko olu kɔni ye minɛnw fana sɔrɔ ka taa se min ye sugu olu ko ɲɛnabɔ jɛkulu 13 bɔɲɔnko mɔ fo ka taa se kɛnyɛrɛ ye cakɛda minnu ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ sanuya ma o 45 olu fana ye minɛnw sɔrɔ madrasa ani lakɔliso 30 olu fana ye minɛn ninnu kɔni sɔrɔ ni baara belebeleba ninnu kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka sigida maaw kɔni sen don saniya wale la an ka jɛ ni ka taabolo kɔni falen waasa sigida a bɛ se ka bɛsɛya sɔrɔ cogoya min na ni ka yiriwa. An bɛ taa Bamakɔ sigida gale na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bangɔni Janginɛ bugu an ka jamana cɛmancɛ fanga maa ɲɛma a ka dɛmɛjɛkulu min sigilen don ka se ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin jamanadenw ma minnu kɔni bɛ tɔɔrɔ ani sɛgɛn kɔni na o kɔni hukumu kɔnɔna na u ka foraji 516 na ka taa bila 517 na o baaraw kɔni kurunbɔ karila min ye alamisa don Bangɔni Janginɛ bugu kɔni na fɛn min ye nin kɛra nisɔndiyakoba ye sigida maaw kɔni bolo k'a da ka musow ani denmisɛnninw ka taa se sigida maaw kɔni ma u kɔni kun bɛ mɛtɛrɛ caman kɔni taama u sen na waasa u bɛ se ka ji kɔni sɔrɔ cogoya min na ni jibondo ninnu kɔni nalen a kɛra fiɲɛbɔ da ye sigida maaw bɛɛ lajɛlen kɔni ma a dili kɔni kɛnɛ kana na min ye sigida maa ɲɛmaw ka fara min ye dugutilakaw bɛɛ lajɛlen de kɔni nana ka se ka na nin kɔni kɛ min ye ɲɛnajɛ belebeleba ye ka foli ani waliɲuman dɔ ta k'a ɲɛsin a dibagaw kɔni mɔ. An bɛ taa kɛnpɛrɛnnakaw fɛ yen nɔ projet min bɛ waasa ka se ka musow ani bogotigininw olu kɔni ka danbe ani u ka sen yɛrɛ kɔrɔ ka se ka o kɔni kɔkɔrɔma don u ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka dɔ fara sigida maaw olu kɔni ka dɔnniyaw kɔni kan waasa u bɛ se ka dɛsɛbaatɔw u bɛ se k'o kɔni dɛmɛ cogoya min na o de la fɛn min ye u kɔni ye u kalan taabolo la taabolo min b'a to donna nataw la ni maa kɔni ni gɛrɛntɛjugu taara ka a sɛgɛrɛ n'an ko ma ko violence basée sur le genre u bɛ se k'a tigilamaa kɔni hakili salo cogoya min na o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɔni dira u mɔ fɛn min ye u ka laɲini ye min ye ka se ka jamanadenw yɛrɛ kɔni lakɔgɔ waasa ni gɛlɛya ye maa sɔrɔ sigida kɔni na u ka se k'a tigi kɔni lamɛn ni k'a tigi kɔni bilasira jani min ye dɛmɛba jɛkulu kɔni ka kɛnɛ kɔni sɔrɔ a kɛkun ye mun ye ka se ka muso ani bogotigininw olu bɛ se ka tanga sigida maaw yɛrɛw fɛ cogoya min na waasa ka se ka u kisi ka bɔ gɛrɛntɛjugu ani tɔɔrɔjugu kɔni tɔɔrɔ mɔ ni projet belebeleba in a kɔni lawaleyala febe maaw kɔni fɛ u ni Caritas Suisse Mali maaw olu de kɔni ye u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka nin baara belebeleba in kɔni kɛ. Projet min ni ale kɔni nun donna Mali ani Laginɛ dancɛ la waasa ka se ka yiriwa kɔni boloda fɛn min projet in a musaka kɔni bɛnna Amérique dollar wari miliyɔn 4 n'a kunkanfɛn kɔni mɔ a musaka o kɔni bɔra Fonds des Nations Unies maaw kɔni kunna waasa ka se ka bɛn ani kelenya ka se ka o kɔni lawaleya ni dancɛ in kɔni na fɛn min ye a baara sigira sen kan
PNUD ka taa se l'UNFP ani LONIDC maaw kɔni mɔ a baara kɔni sigira sen kan kalo 30 kɔni kɔfɛ a baarakuncɛ baaraw o kɔni lawaleyala a yira k'a fɔ projet in kɔni kun ye baara min boloda kɛmɛkɛmɛsigi la u ye 96 u sera ka o de kɔni kɛ fɛn min ye jaabi minnu kɔni sɔrɔla a kɛnɛ kana na a jaabiw kɔni bɛ tali kɛ sigida ale kɔni lakana fɛrɛ 24 bɔɲɔgɔnko o sigira sen kan ani dancɛ in kɔni na fɛn min ye bɛn ani kelenya ale kɔni sinsini ka se ka jamana fila in ka se ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma dancɛ la ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o fɛrɛ fila fana sigira sen kan min ye projet in kɔni sera ka maa min kɔni lafaamuya ni k'a lakɔgɔ o ye maa 3,500 bɔɲɔgɔnko ye minnu kɔni na musolakaw ni denmisɛnninw olu kɔni cayara la kosɛbɛ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ min ye jɛrɛjɛkulu 39 bɔɲɔgɔnko olu fana dɛmɛna waasa u ka se ka u ka sɔrɔw u ka se ka o kɔni baaraw yiriwa fɛn min ye ni projet in sera ka musow ani sifinnakaw caman fana dɛmɛ u ka se ka u ka sɔrɔ baaraw ka se ka o kɔni sigi sen kan fɛn min ye baarakuncɛ in kɔni kɛnɛ kana na u ye laɲiniw kɔni kɛ waasa projet in a tako filanan baaraw bɛ se ka nun don cogoya min na. An bɛ taa Sikaso ale marabolo la Save Children Mali maaw u ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin maaw ma maa minnu ni olu kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la ka na u kun kalifa Kiɲa Ɲɛna ani Sikaso fɛn min ye u ka dɛmɛ ninnu kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka jaabi jɔnjɔn kɔni sɔrɔ maaw ka gɛlɛya la maa minnu bɔra u sigiyɔrɔw kɔni na u ka balokow bɛ se ka sabati cogoya min na ka kɛ ni an ka jamana bɛ musakako gɛlɛya min kɔni na nin waati in na dɛmɛ min ni o kɔni dira u ma ga 284 olu ye maa ye maa minnu ni olu kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la ninnu bɛɛ lajɛlen de kɔni ye dɛmɛ in kɔni sɔrɔ minnu kɔni cɛ la min ye ga 137 olu sigiyɔrɔ bɛnnen don Kiɲa ma 86 o ye Ɲɛna ye 61 o ye Sikasokaw kɔni fɛ yen nɔ fɛn min ye u ka dɛmɛ ninnu bɛ tali kɛ malo ɲɔ sɔ tulu ka taa se tomati ani spaghetti ni sardiniw fo ka taa se nɔnɔ ma u ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔ waasa ka se ka u ka baloko ka se ka o kɔni sabati fɛn min ye nin baara in kɔni hukumu kɔnɔna na dɛmɛ wɛrɛ kɔni taara ka ɲɛsin min ye yatimɛw marayɔrɔ ma ni o kɔni ye campement ye Sikasokaw kɔni fɛ yen nɔ olu fana ye dɛmɛw kɔni sɔrɔ waasa ka se ka u ka gɛlɛyaw kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ba Save Children maaw olu kɔni ka wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka fantanw ani dɛsɛbaatɔw ka se ka olu kɔni kɔkɔrɔma don u ka gɛlɛyaw kɔnɔna na. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana an bɛ taa o kibaruyaw kɔni na diɲɛ tɔnba min ka wulikajɔ kɔni ɲɛsin bɛ kɛnɛya sabatili kɔni ma ni o ye OMS ye a ma ɲɛmaaba ni o kɔni Tedros Adhanom Ghebreyesus ye ale kɔni ye a jira k'a fɔ fɛn min ye ko an bɛ waati min na ko sisan bana min ni o kɔni ye fiɲɛ bana ye ni a kɔni kunbɔlen don n'a bɛ wele ko hanta virus fɛn min ye ko a kɔni yera min ye bato kɔni kɔnɔna na bato min ni o kɔni kun bɛ kwaji kɔni sanfɛ o de la OMS kɔni ye a jira k'a fɔ k'u kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔ kɔni sabati waasa fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɔni ka tigɛ bana in a dan bɛ se ka sigi a la cogoya min na o de la u kɛn bɛ ka minɛnw kɔni labɛn minɛn minnu ni o kɔni bɛna bila ka taa ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛ fɛn min ye banabaatɔw ka se ka fɛɛrɛ kɛ olu la ni ka se ka min ye bana in a bɛ kunbɛn cogoya min na. Diɲɛ tɔnba OMS ka fɔ la a ko Argentine jamana u ye fɛɛrɛ kɔni kɛ ni ka sanuya minɛn 2,500 bɔɲɔgɔnko ka o kɔni bila ka taa jamana 5 olu kɔni ka laboratoire la waasa ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni boloda bana in kunkan. Alisa an bɛ tɛmɛ ni kibaruyaw ye diɲɛ tɔnba Nations Unies o secrétaire général ni o ye Antonio Guterres ye a ye welewelemada kɛ ka kɛ ni alamisa kɔni ye ko diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka u tɛgɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan waasa taamadenw olu ka kow bɛ se ka jateminɛ cogoya min na ni ka dɛmɛ kɔni don u ma fɛn min ye a ka laseliw la a ko fɛn min ye siranya ani kunnafoni kolon o b'a la ka bonya diɲɛ kɔni kurukara kɔni kɔnɔna na ni ka taamadenw ka olu kɔni ka hakɛw ka o bɔsi u la diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ o de la a kɔni ye hakilinajigi kɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye buna adamadenya a kɔni kan ka ɲɛsin taamadenw ma cogoya bɛɛ lajɛlen kɔni na olu minnu bɛ wulikajɔ kɔni sabati ni k'u ka sigidaw kɔni dɛmɛ sɔrɔko ale kɔni tasira fɛ waasa yiriwaw bɛ se ka kɛ cogoya min na. Ni ne bɛ dansigi bi buna adamadenya ni yiriwa radio so HDFM dɔnkibaru la min lasera aw ma a balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Jose Tera ye a k'an bɛn waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na.